Hanama ayiwa basi tɛ bisimila an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn i n'a komi laada don an bɛ sigi ni jɛmukan in na diɲɛ don o don k'a daminɛ tɛnɛn na fo ka taa bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la juma kɔni na donc min bɛ kɛ gafe kunnafoni ye donc an bɛ don ni gafew ye kelen kelen ka se k'o ta ka kɔrɔfɔ malidenw ayiwa mali kɔnɔ mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i ta sɔrɔ a la cogoya min na o de bɛ kɛ sababu ye o de y'an sigikun yɛrɛ kɔni fana ye bi an b'a fɔ bi ye tarata ye juye kalo tile 4 san 2023 an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn foli fɔlɔ an b'a daminɛ min bɛ tali kɛ Mamadu Nfa Senpara honorable ka fo ka waleɲuman dɔn ka banaba cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen fo min bɛ tali kɛ Mamadu Nfa Senpara ale tɔgɔ la n'an ye Mamadu Nfa Senpara fo bamananw ka kuma don i bɛ cɛba ye yɔrɔ o yɔrɔ la i b'a sɔrɔ musoba dɔ de b'a kɔ maa min bɛ tali kɛ sarangosi saran ni a fɔra dugu in kɔnɔ ka ban i b'a ye k'a fɔ a dogo tɛ maa si den kelen na k'a fɔ ka waleɲuman dɔn mali kɔnɔ mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen kɔni ko sarangosi saran n'an ye saran fo an tɛ bɔ foli hukumu kɔnɔna la fiyewu fo an ka don universel media kɔnɔna la Kalilu Senparan ayiwa ale ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ o de kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ tulu la sanganama ci ka na n'o ye anw ka jamana in a fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na ayiwa min kɛra sababu ɲuman ye motɛribatigiw olu ma fo ka taa se min ye mototigiw ani mobilitigiw ma e de ka tulu bɛ tigɛ waati bɛɛ lajɛlen na teliyala i ka motɛri kɔnɔna la ayiwa n'i ye super GT n'i y'a sifilɛ i tɛna kɔrɔfɔ maa si den kelen na walima e de ka bolimafɛn kuma bɛɛ o de bɛ sisibɔ la ayiwa n b'a ɲini fɛ super GT n'i ye ale sifilɛ ka lajɛ i bɛ sɔrɔ ka nkalon bɔ anw da n'an ye foli kɛ yen siga foyi t'a la kunun n ɲinɛna ka n ka gorobinɛ k'ale ka foli kɛ nka n ma ɲin'a kɔ waati bɛɛ lajɛlen kɔni na n hakili bɛ ale la o de ye Jariyetu Dit Manda Watara Maram Kuruma an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn ani a baarakɛɲɔgɔn kelen kelenna bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen fo ayiwa maa o maa de b'i sɔgɔ anw ka jɛ ninnu n'an ka waatiw kɔnɔna la an bɛ a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo n'an ye mana fo siga foyi t'a la an bɛ an ka monsieur le maire ni o bɛ tali kɛ commune 1 maire la an bɛ foli k'a la ka waleɲuman dɔn o de ye Umaru Togo ka fo ani a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo ka taa impôt kɔnɔna la musoba minnu bɛ yen ani impôt directeur an b'a bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn teliyala adama an bɛ taa sugu la ka na an y'a fɔ tulu min n'an y'a ko fɔ ka se ka o yira malidenw na ka sɔrɔ ka segin ka don an ka gafe kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ halisa nin waati ninnu na sɛbɛn bɔtaw u ka dɔgɔ nka minnu fana n'an bɛ taa olu ta an b'a ye k'a fɔ a kɔnɔkuma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na o de kama ayiwa an bɛ sɛbɛn kunkurun dɔw ta ka se ka na n'olu ye min b'a to o kɔnɔkuma ka se ka ɲɛfɔli kɛ olu la bi an garisɛgɛ kɔni donna indépendant la n'o ye kanabila ye ayiwa bisimila kumaba minnu b'o o kɔnɔna la an bɛna an da don o la ka se k'o walawala adama an bɛ segin ka na universel media diɲɛ izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba universel media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to universel media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma ka na di jamanadenw ma sɔngɔ damatɛmɛdiya la universel media ta ye wasa dan ye tele sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ arajo sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batiri ani groupe électrogène kan a kuranman ni a batirima ani jisama mansin u ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansin humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen universel media i ye ko ye fɔ ko ban universel media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 universel media minɛɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali latigɛ bali. ayiwa siga foyi t'a la taa ni ka segin bana a tɛ jɔni foyi to an y'a fɔ indépendant ale ka bi n'o ye tarata ye o de bɔli o b'an bolo
bi an bɛ waati min na k'a daminɛ min ye diinɛ karamɔgɔw ye mali kɔnɔ fo ka taa se diɲɛ jamana tɔw bɛɛ lajɛlen na ayiwa maa o maa ni olu de kɔni ko u dalen don ala la u dalen don a kira la ayiwa kuranɛ o y'olu sɛmɛlan ye olu kɔni y'u ka dusumakasi ka se ka a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a yira ka bɛn ni wale ye wale min n'a kɛra seliba yɛrɛ kɔni don ni o bɛ tali kɛ arabadonya yɛrɛ kɔni tɛmɛlen na min n'a kɛra suwɛdi jamana yɛrɛ kɔni kan i b'a ye taamaden dɔw olu kɔni ye ayiwa u ka taama yɛrɛ kɔni senfɛ n'a kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye suwɛdi u ka dugu min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'o o ye stokola min kɛrɛnkɛrɛnnenya la misiriba min bɛ yen nɔ o misiri yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ ka taa ka se ka o de don kuranɛ yɛrɛ kɔni na yanni u ka taa yɛrɛ kɔni don kuranɛ la i b'a ye kamalen maa min yɛrɛ kɔni ye nin kɛ a tɔgɔ de ye saluwani momika i b'a ye a ye nin kɛ min bɛ tali kɛ kuranɛ jeni kɔni na a kɛra n'a ka jamana ɲɛmaaw olu kɔni ka yamaruya ye bari ka d'a kan polisiw olu tun bɛ kɛnɛ kan minnu ni olu yɛrɛ kɔni tun bɛ ka taama in ka se k'a lakilen kamalen yanni a ka kuranɛ in k'a jeni fɔlɔ a ye min ye ka kuranɛ ayiwa ka a kɔnɔdenw ka se ka olu yɛrɛ kɔni k'a fara fara ayiwa a sago yɛrɛ kɔni na maa dɔ bɛ kɛnɛ in kan o yɛrɛ kɔni ye a yira k'a fɔ wale in ma diya ale ye o ye min ye ayiwa wale dɔ ta k'a b'a ɲɛsin kuranɛ faralan in yɛrɛ kɔni ma i b'a ye polisilakaw olu kɔni donna ayiwa min bɛ tali kɛ o kamalen ni a cɛ ayiwa o de ye maa caman fo ka taa se diinɛ jamana mun yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu ye a bila minɛ min kɔnɔ ko u n'u ka jamana walima kamalen n'a ka jamana ayiwa i b'a ye k'a fɔ o de kɔni jɛmakan don bari maa min ko k'a bɛ a bali polisiw an bɛ waati min na e ko o kamalen yɛrɛ kɔni tɛ olu yɛrɛ kɔni bolo wa i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ nin waati min yɛrɛ kɔni kɔnɔna la mali kɔnɔ fɔ mali yɛrɛ kɔni ko kan maa o maa de ko olu yɛrɛ kɔni dalen bɛ ala la bɛɛ y'i ka dusumakasi yira bari ka d'a kan kɛnɛ in kan polisiw olu ye kamalen na ka na u ka bɔ a la diɲɛ kunnafonidilaw olu tun bɛ yen nɔ fo ka taa se suwɛdi yɛrɛ kɔni ta ma olu ye ja ninnu ka se ka a ta diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na ka se k'a cari cogoya min na wa kamalen i b'a ye k'a fɔ a ma dan nin wale in yɛrɛ kɔni dɔrɔn ma a bɛ fɔ min ma ko lɛ sugu lɛ fari fan dɔ kɔni bɛ yen a ye o ni kuranɛ ka se ka olu yɛrɛ kɔni da ɲɔgɔn kan ayiwa min ye ka se ka baara ninnu ka se ka kuranɛ yɛrɛ kɔni jeni an bɛ segin a kan nin wale in a kɛra min ye suwɛdi ka bɛn ni min ye arabadonya ye juin kalo tile 28 min n'a bɛnna seliba don yɛrɛ kɔni ma i b'a ye k'a fɔ nin wale min yɛrɛ kɔni kɛra maa caman fo ka taa se min ye diinɛ karamɔgɔw fo ka taa se silamɛ jamanaw kɔni ma olu ye a yira k'a fɔ ayiwa ko u ka jamana a jɛmakan yɛrɛ kɔni ye i b'a ye suwɛdi n'i taara yen dugu kan wale dɔw bɛ yen nɔ olu tɛ sɔn a ma fiyewu o dɔ ye jumɛn ka kule ni itilɛri wagati walima olu yɛrɛ kɔni ka ayiwa kura n'a bɛ fɔ min ma kura game ni o bɛ tali kɛ itilɛri ale yɛrɛ ka tamasiyɛnw la ayiwa suwɛdi jamana kɔni kan n'o o yera maa o maa bolo walima maa o maa sɔrɔlo o baara ninnu na ayiwa ani saya bɛɛ lajɛlen de kɔni ka kan e ma i b'a ye k'a fɔ o dugu kelen yɛrɛ kɔni kan min ye kira ale ni ala n'a ka kuranɛ o de kɔni bɛ ka dɔgɔya diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna o min n'o kɛra mohamɛdi kibiri an kibiri ni ale ye maliden ye an yɛrɛ fɛ yan nɔ olu ka jɛkulu n'a bɛ fɔ a ma collectif association musulman du mali olu kɔni y'u ka dusumakasi ka a wale k'a yira ka bɛn n'a ye a ko min ye adamadenw kana bilali n'a bɛ fɔ a ma ko liberté d'expression o kɔni man ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ye maa dɔ bɛ taa bin maa dɔ ka diinɛ kan walima maa dɔ yɛrɛ kɔni ka taabolo yɛrɛ kɔni kan ayiwa a jiginna n'o ye suwɛdi ani a ɲɛmaa yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na a ko nin wale min yɛrɛ kɔni kelen filɛ ka silamɛya yɛrɛ kɔni sɔrɔ a ko collectif des associations musulman di mali ayiwa olu kɔni fɛn o fɛn mana bɔ olu kɔni ka walew la u b'u jɔ u jɔyɔrɔ la wa u b'u ka wale n'u ka dusumakasi ka se ka o yɛrɛ kɔni k'o yira a ye ɲinini damadɔ kɔni kɛ min ye diinɛ kanubaw ni silamɛw fo ka taa se a jamanaw yɛrɛ kɔni ma o de ye ka se ka silamɛw k'u ladɔnniya k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛna min ye u ka baaraw nasuguya bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ min n'a tɛ dankari ta ka diinɛ wɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ nka olu b'u jɔ u jɔyɔrɔ la u ka diinɛ ye ani ka se k'u ka diinɛ k'a lakana cogoya min na a ko a bɛ jamanaw fo ani diinɛ ɲɛmaaw minnu ni olu yɛrɛ kɔni ye a yira diɲɛ jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na kumakanw fɛ ani walew fɛ ko nin wale min yɛrɛ kɔni kɛra a ma diyaw ye a ma bɛn u ma fiyewu a ye foli ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la tuguni ka ɲɛsin irisi jamana ɲɛmaa n'o ye vladimir putin ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko wale min n'a filɛ ka suwɛdi jamana yɛrɛ kɔni sɔrɔ a ko nin tɛ kɛ ale ka jamana yɛrɛ kɔni kan fiyewu bari ka d'a kan silamɛya ye diinɛ ye diinɛ min n'a kan ka bonya diinɛ min n'a kan ka lakana fɛnɛ ayiwa nin wale ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔma i b'a ye k'a fɔ ninnu n'a ɲɔgɔnnasiw de bɛ yela minnu dɔw bɛ i b'a ye k'a fɔ olu b'a yira k'a fɔ anw tɛ kirako la n'o ye muhamadu salallahu alayhi wa sallam dɔw yɛrɛ kɔni ta ye ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin min ye diinɛ silamɛya diinɛ yɛrɛ kɔni ma ayiwa min ye silamɛw fɛnɛ olu bɛɛ bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ ayiwa nin wale ninnu kɔni na
o min n'o bɛ ka ye diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen de kɔni kan wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mohamed Kibiri ale ni a ka association olu kɔni ye weleda kɛ weleda min n'u b'a ɲini diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen fɛ n'olu ye diinɛ jamanaw ye u ka nin wale in k'a kɔn fɔ a kɔni yɛrɛ kɔni dan bɛɛ lajɛlen na o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ a bɛ min maa o ma ni e de ko k'e ka laɲini de ka silamɛya ka lakana ka a tɔbɔtɔ bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ ani ko wɛrɛw kɛ bonya ani karama kɔnɔna la min b'a to segin tɛ kɛ nin wale ninnu ɲɔgɔnsi de kɔni ka tuguni a ko Mali kɔnɔna la nin nɔ olu bɛna cɛsiri baara kɛ o de ye jumɛn ye ka bɔ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni gouverneur sɔnna ka yamaruya kɔni d'u ma Suède ambassade da la u bɛ t'u jɔ yen min y'u ka dusumakasi ye k'a yira min ye Suède ka lasigiden min bɛ anw ka jamana kɔnɔna la fasiri kɔni a bɔra min ye président du collectif des associations musulmans du Mali ni o bɛ tali kɛ Mohamed Kibiri ale yɛrɛ kɔni yɔrɔ la anw ye a sama ka bɔ indépendant kɔnɔna la n'an tora halisa an y'a fɔ fasiri ninnu bɛ ɲɔgɔn na halisa an bɛ to o indépendant kɛnɛ kɔnɔna la min ye Musa Mara ale kɔni ye Mali denw fo ka taa se Mali ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ma an k'an ka cɛsiri ani wulikajɔ ka se ka o sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛ kɛlɛyatɔnba ka bolofara min bɛ anw fɛ yan nɔ n'o ye MINUSMA ye yarɔ olu ka taali ninnu baara bɛɛ lajɛlen bilalen bɛ ka décembre kalo tile 31 yɛrɛ kɔni kɔnɔ a ko an bɛ waati min na an ka sɔn a ma Mali kɔni ye a laɲini nka diɲɛ kɛlɛyatɔnba ka bolofara min bɛ n'o ye conseil de sécurité ye olu kɔni ye a waleya min b'a kɛra ka bɛn ni juin kalo tile 30 ye o hakilina de kɔni taara o min ni o b'a yira k'a fɔ diɲɛ kɛlɛyatɔnba o ka bolofara min bɛ anw fɛ yan nɔ olu b'u ka koso n'u ka kasaw ka bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɛn ni décembre kalo tile 31 a ko ale yɛrɛ kɔni min ye tasibila ye a b'o kɛ fɔlɔ maa o maa ka kɛ finitigi ye walima jamanaden nanama sumalo e kɛra maliden ye walima duna tasibila ka se ka o kɛ ka ɲɛsin a furu ye a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni ma minnu ni olu yɛrɛ kɔni ni binna ni san 10 gɛlɛya yɛrɛ kɔni kɔnɔ a ko Mali anw ni an danbe yɛrɛ kɔni don waleɲumandɔn jamana o ye Mali ye diyagoya ye anw ka waleɲumandɔn ye maa o maa ni e de sɔnna k'i hakili walima i farikolo ka se ka i ni yɛrɛ kɔni di min b'a to anw ka jamanadenw olu yɛrɛ kɔni bɛ lakana cogoya min na san décembre kalo min bɛ tali kɛ san 2010 ani san 2012 kɛtɔ b'a la ni a bɛ tali kɛ san 2012 la 2012 kɛtɔ b'a la min bɛ tali kɛ o wale décembre kalo yɛrɛ kɔni na diɲɛ kɛlɛyatɔnba olu ka lajɛ dɔ senfɛ o kɔni ye a laɲini min ye kɛlɛcɛw ye olu ka se ka na Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min b'a to basigi ni bɛn ni keleya u bɛ se ka na anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na hali n'o y'a sɔrɔ u ka baara ninnu kɔnɔna la jalaki caman o yɛrɛ kɔni taara ka se ka u sɛgɛrɛ nka i b'a ye k'a fɔ u y'u jɔda ka se ka o fɛnɛ k'o fifa min b'a to gɛlɛya caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ o dala bɛ se ka lakuru cogoya min na a ko maliden cɛman ni musoman fo ka taa se jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ma i b'a ye bi MINUSMA olu yɛrɛ kɔni bɛna taa anw kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to olu ka taali a kana kɛ fiɲɛ yɛrɛ kɔni ye o sabu ye o jumɛn o de ye u taara ka wale to yen nɔ walima u taara ka kalifa to yen nɔ an k'an jija k'o kalifa ninnu ka se ka olu minɛnw olu yɛrɛ kɔni fa o kama ale yɛrɛ kɔni ye a laɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya la tɛgɛdi ɲɔgɔnma sɛbɛn min ni a tɛgɛ nɔ bilala Algérie Mali ani banbaci kɔrɔw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ni MINUSMA yɛrɛ jɔda fɛnɛ bonyara nin baara ninnu kɔnɔna la an k'an jija ka se ka o baara ninnu ka se ka olu waleya MINUSMA tun bɛ baara min na n'o ye an ka sirabaw fo ka taa se an ka baarakɛyɔrɔ minnu ni olu ye gɛlɛya sɔrɔ kɔrɔn fɛ ka se ka o baara ninnu k'olu bɛɛ lajɛlen k'olu tɔw ko se ka olu yɛrɛ kɔni lase a ko ɲɛta a tɛ sabati fiyewu ni basigi yɛrɛ kɔni mana wa basigi yɛrɛ kɔni fɛnɛ o kuma yɛrɛ kɔni tɛ se ka fɔ yɔrɔ min na ɲɛta tɛ yɔrɔ min yɛrɛ kɔni na a ko bi an bɛ waati min na Mali finitigilakaw olu kolo donni min bɛ sen na olu kan ka u ka baara tɔw ka se ka olu yɛrɛ kɔni kɛ min b'a to lakana a bɛ sabati an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na wa min ye Mali cakɛlaw ye olu bɛ se ka se an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la MINUSMA tun bɛ ka yɔrɔ minnu na kɔlɔsi walima minnu tun bɛ MINUSMA yɛrɛ kɔni ka mara kɔnɔna la ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ min b'a to Mali cakɛlaw olu bɛ se ka se yen yɔrɔ ninnu kɔni na cogoya min na a ko halisa an ka kolodonni kɛ min bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ye adamadenya jo ani hakɛw maa minnu b'o olu baara la ka se ka baarakɛ minɛn kɔni d'u ma min b'a to hakɛ ninnu olu bɛ se ka kɛ ka ɲini a ɲini cogoya la walima a kɛcogoya yɛrɛ kɔni na cogoya min na
ayiwa kiiri tigilamɔgɔw ka fɛɛrɛ na suguya bɛɛ lajɛlen kɛ danaya o ka don malidenw u ni kiiri tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o sabu dɔ ye jumɛn ɲinini minnu ni dayɛlɛnni kun kɛra olu la n'a bɛ f'o ma ko enquêtes kabini nin wale ninnu kɔni nana anw ka jamana kɔnɔ ka fɛɛrɛ kɛ min b'a to o ɲinini ninnu olu bɛ se ka kɛ cogoya min na ka se a dan na ka tiɲɛ ka se ka o yira diɲɛmaa la ani malidenw yɛrɛ kɔni na o de ye ka se ka fɛɛrɛ ni dabali wɛrɛ kɔni tigɛ tuguni ayiwa maliden minnu ni olu yɛrɛ kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ ni MINUSMA tagali yɛrɛ kɔni ye n'o olu bɛna se ka u ka baaraw o bɛna tila olu kɔni na ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ min b'a to olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ se ka ayiwa min ye bila hakɛ dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la halisa a ko an ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maa minnu ma maa minnu ni nin kɛlɛjugu in kɔni kɛra sababu ye ka tɔɔrɔ ni gɛlɛya na suguya bɛɛ lajɛlen kɔni lase olu ma a ko Musa Mara ka hakilina yɛrɛ kɔni na a ko a b'a ɲini jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni fɛ olu ka danaya ka se ka o di malidenw ma kuma bɛɛ ni kuma bɛɛ ka se ka bɔ ka kumakan laseli kɛ laseli min kɔnɔna la malidenw yɛrɛ kɔni bɛ nisɔndiya ani damu yɛrɛ kɔni sɔrɔ kuma ninnu kɔnɔna la min b'a to malidenw yɛrɛ kɔni u jigiw a bɛ sigi wajigiw olu yɛrɛ kɔni bɛ fa halisa a bɛ maliden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni wele an ka se ka dɔ fara an ka cɛsiriw kan min b'a to gɛlɛya min bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ duga cogoya min na ayiwa fasiri sɛbɛnna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Musa Mara a yɛrɛ kɔni tɛgɛnɔ kɔni don an y'a bɔ min ye indépendant ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la karamɔgɔ Abdou Touré nin waati in na a sɔgɔlen b'an an bɛ a yɛrɛ fɛnɛ fo ka waleɲuman dɔn halisa an bɛ to indépendant ale hukumu kɔnɔna la min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la gouvernement kura min ni o ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga ale ka gouvernement den olu min baara kɛra i b'a ye minisiri min ni ale ka wulikajɔ bɛnnen bɛ an ka usine ko ani jago yɛrɛ kɔni baaraw bɛɛ lajɛlen ma i b'a ye an bɛna an da don ale yɛrɛ kɔni ka ni o bɛ tali kɛ a ka parcours yɛrɛ kɔni na a b'a ye Musa Alassane Diallo kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min yɛrɛ kɔni don a kɛra conseil d'administration ye n'o ye BNDA yɛrɛ kɔni conseil d'administration o ye warimara banki min bɛ an yɛrɛ kɔni fɛ yan nɔ ka b'o la a kɛra min ye o BNDA kelen o kɔni maa ɲɛmaaba yɛrɛ kɔni ye k'a daminɛ san 2006 la ka taa bila san 2017 yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ hali n'o y'a sɔrɔ minisiri minnu dɔw kɔni nomera ni o kɔni kɛra balina ye maa la i b'a ye k'a fɔ maa min ni o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Musa Alassane Diallo ale yɛrɛ kɔni ta a ma bali maa la maaw yɛrɛ kɔni sigilen bɛ k'a kɔnɔ min ye ka se ka an ka jagoko ayiwa a bɛ se ka ɲɛsin kɛ o ma cogoya min na min b'a to malidenw sanni ni feere yɛrɛ kɔni na lafiya o yɛrɛ kɔni o bɛ se ka na cogoya min na an ka da la ko kura tuguni min bɛ tali kɛ Musa Alassane Seku ka don i b'a ye k'a fɔ ingénieur d'agriculture don fo ka taa se génie rural ma i b'a ye o fana bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ a taara kalanjan kɛ n'o ye faransi yɛrɛ kɔni olu ka kalanso min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'a bɛ f'a ma conservatoire national des arts et métiers Paris a ye min ye finance ale ni banki a y'o kalan kɛ ka tila o la san 1992 yɛrɛ kɔni kɔnɔna la san 1986 i b'a ye k'a fɔ a ye baara kɔni daminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la BNDA yɛrɛ kɔni na nka 2006 waati a nana kɛ ɲɛmaaba yɛrɛ kɔni ye BNDA kɔnɔna la ayiwa min bɛ tali kɛ an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ala ka ɲin'a la ATT Amadu Tumani Ture ale ka taamaw senfɛ min ye sɛnɛkɛlaw olu yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ a ye maa kofɔlen ka se k'a ka baaraw k'a lajɛ ka se ka nisɔndiya yɛrɛ kɔni ta k'o ɲɛsin a yɛrɛ ma tuguni nka nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tɛmɛlen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ a ka baara ɲumanw ani a ka kɛta ani a ka tilennenya o kɛra sababu yɛrɛ kɔni tuguni min ye BNDA ye olu kɔni y'a kɛ u ka conseil d'administration ayiwa o ɲɛmaa yɛrɛ kɔni fana ye u ka sigi min n'a kɛra sigi 127 o senfɛ janvier décembre kalo tile 18 san 2012 min n'a kɛra Paris dugukolo yɛrɛ kɔni kan wa o fana tɛmɛlen kɔfɛ a kɛra min ye président d'honneur à vie ayiwa fo ka taa fɔ ko ala ka wele yɛrɛ kɔni sera a ma nka nin bɛɛ lajɛlen kɔni tɛmɛlen kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ BNDA ta tɛmɛlen kɔfɛ min ye Musa Alassane ye a kɛra a bɛ fɔ 3e vice président fo ka taa kɛ 2e vice président ye n'o ye ɲɛmaa danga yɛrɛ kɔni ye an ka bolola baarakɛlaw fo ka taa se an ka izinitigiw olu fo ka taa se kɛnyɛrɛye baarakɛlaw olu ka yɔrɔba min bɛ n'a ye fɔ ma ko conseil national de patronat du Mali a kɛra o ɲɛmaa danga yɛrɛ kɔni fana ye ka b'o la ayiwa fond de garantie auto renouvelable pour l'emploi n'o o ye FARE ye a kɛra o ɲɛmaa yɛrɛ kɔni fana ye a kɛra administrateur yɛrɛ kɔni fana ye agence pour la promotion des entreprises privées n'o o dalasurun ye APEP ayiwa ka b'o la tuguni a kɛra fédération des associations professionnelles des banques a kɛra o fana kɔni tɔnden dɔ yɛrɛ kɔni fana ye ka kɛ président de la zone Afrique de l'Ouest francophone ye
a kɛra o fɛnɛ maa ɲɛmaa ye ka bɔ yen ayiwa min bɛ tali kɛ crédit rural et agricole a kɛra président du conseil d'administration ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kanamu ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔna la ayiwa min ye an ka bulon min yɛrɛ kɔni bɛ yen ni ale ka wulikajɔ bɛnnen bɛ sɔrɔko ani ni adamadenya ani an ka laadalako n'a bɛ fɔ o ma ko conseil économique social et culturel a kɛra o fɛnɛ maa ye waati tɛmɛnlenw kɔni na fond de garantie secteur privé a kɛra ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni maa ye minnu ni o bɛ tali kɛ sɔrɔ yɛrɛ kɔni taa sira fɛ a ye jɔda baaraw a jɔdafiliw a y'o kɛ nin yɔrɔ ninnu kɔni kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na duwawu ka se ka o d'a kan baara min n'a kalifalen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Musa Alasani Jalo la a ka se ka kɛ ka bɛn ni malidenw sago n'u dunŋɔ yɛrɛ kɔni ye min b'a to sanni ni feere ayiwa malidenw yɛrɛ kɔni nimisi bɛ wasa cogoya min na ni ne fɛnɛ bɛ dan sigi an ka bi gafe kunnafoni na ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn n yɛrɛ ka ɲɛmaa bɛ yan n'o ye Abdou Ture k'a fo ka waleɲuman dɔn ani Sidiki Ture ale fɛnɛ sɔgɔlen b'an na nin waati in na an bɛ a fɛnɛ fo fɛn o fɛn n'olu kɔni ye an ka jaw ta nin waati ninnu kɔnɔna la an ka foli ni waleɲuman dɔn bɛ a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen k'an yɛrɛ fɛ yan nɔ Adama Jalo ale ni Fatumata Tarawele olu de tun bɛ caméra la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an b'a fɔ a k'an bɛn sini nin waati kelen na